Yelevizo la jelkala na alamin kala ka fo ka wali man ka fo ka au bismillah yelevizo plateau ka kena mun be siga oya plateau ka oye bolla barakalawi pasel kala bala buti tigi bala bur sarwala bala hal senekala bala fini ko law bala mais bi ambe mun ka bi ambe mun anu mo be nyon bolo bi oye fini ko law mbal make mbaraga nyon o yere be mbolo koro bi mina kuma galman tana. Assalamu alaikum balonge. Wa alaikum salam wa rahmatullahi maiga bifo kay livision la jalba be fo ko wal nyimando munum be mali kono ani mali ko kan ambu be fo ko wal nyimando ki fo ki wal nyimando bi aya kena mun sigi oye fini ko law ka kene ulle bam bolo koro bi ki fo ki wal nyimando fini ko ere mu e bise gi dado fini ko ere fen jume folo yana ngana. Bon, alhamdulillah rabbil alamin andi ko fini ko emiyene hakila ambe kanga fini ko don hanna asra anshita barala parce bara mundo ni ka fini nora ibadi fini ko la ma bako ni ka fini nora na fini ko la tibolo ibadi yalal kalama ulubi tana ibadala ubako fini ko la ne bodo ciagana ko ni ciala uga fini ulle boko me musati ko ni muso de buka fini ko dimanche wala samedi e mu ye ciagana ika fini be di fini ko la de abe di fini ko la suguju memma fini ko la yere joni kanga fini ko bona akila fini ko ma départ karsan kasare kanga fini ko no fini ko e femie handa fini ko la tiyera bolo ibsa ki ka fini ko kadaka fini mana do chien kelen chien fla akile fla sabana jagwa abino iba bo kabla ka dora do ikana en tant que amako atise ko do ikana donc mo no tisaka yala ko de finiere modo anya bala fini ko law dobe ta ka otorata ka yala ka fini no mine ka dona ebisa ki da do ala doni ka doni fanye be mundo ala wa benu ka barado o ka barado o ka baradla me fini ko la munum bi fini ko sarala o ka barai una ka kan wase munna ka dahirme bodela manya bala ubi woli soma da fe jona ka damne 5h du matin na ka table 6h la obi duni duta kayala duni dula karsa fini no be awni soma fini no be do ba fo fini no be do fana ba fo fini no te ate romina obi tame donc o ba ke dani da mona se damuna no nyingal ke mun soro romina o ba siri adama kabla u ko otorokono katemenu kabaray o donc nana ya fo mo fini ko abe komi kilan ko do service de do bena ka kilande e bisiga kilama abe fini dima e bita ko e bisigina e na abe ka wardim e bisiga fini ko ere abe sa adamne ya do adado parce que ya ganawi aka fini be ko sarala abe damne joli kana bla jolla obo fini mana ke chugo e sarade bala basemuna fini do ba damne dormatana do fana ba damne dormumwana do fana ina foti sorti chimichi uluye dorme duru ye o donendo fini ko ala chama fe me do fana ba beke dala kenyene muesa ibita soro pantalon kile dormatan chimichi fana dormatan ki fo ki walni mando ciagano ka ya fama muna parce que ciagano de be fini be ko sarala am musetugu ka finu be ko sokono am musofe wala sonne ciagano to ko ka ya fama podon antara na ma fili am mununa television wununa kata badal kata fini ko law nyiniga ibe do don fonya ala bo alhamdulillah rabbil alamin teleso bani awulla file flan konnana ka bolla barakalaw segre bolla barakalaw sugu jimeno do parce niyame bolla barakalaw asugi akacha senekalaw e bolla barakalaw fini paselaw e bolla barakalaw boulanger tigu e bolla barakalaw minije e bolla barakalaw donc ni beda bijata ka foni e bolla barakalaw donc fini kolaw an wulu de segre ka tula je yoro jimena ka tu soro yoro jimena antaru soro itema badala vraiment antara suru bu ka barala galia mumbuka u donala noya mumbu u soro fana u bi noya mun soro ala fana pardon u donala ka be wala donc vraiment baramu na mano parce que do bata depuis 6h comme nya fo chomina kata 5h kata bla 6h la u bi yala la do bi se bala wati mina ba soro 9h munun katali u bi se 9h munun yoro kajja bala parce que bu mo ko quartier chamam be u kajja badala chamam bi se 11h midi munun katali 9h 10h ulu bi se do ere bi se fo 13h
yɔrɔ janya b'a kɛ donc n'u sera u b'u ka fini fara ɲɔgɔn kan k'u ko u b'u fɛnsɛn kelen kelen u y'a ta cogo min na du kɔnɔ dɛ du kelen kelen wo kelen u b'u kɔ ten ka tila ka t'u fɛnsɛn ten bɛɛ ta bi k'a d'a ma u b'a kɛ ten donc n'u jara u bɛ tila k'u siri tuguni u y'a ko cogo min na ka fɛnsɛn cogo min na u bɛ tila ka siri o siri cogo kelen kelen na k'u bila u d'a ma k'i fo k'i waliɲuman dɔn an minnu n'an sera bada la hakilila an ni finikɔla dɔ an y'a kuma galimani tanga la an tɛ jɛ kɔ lajɛ ne tɔgɔ Ali Sise ka bɔ Ɲɛfɔnke ne bɛ yan sabu a bɛ san 5 bɔ ou bien 6 bon finiko ni gɛlɛyaba t'a la ten o gɛlɛya mun b'a la dɔrɔn an n'an bɛ taa sira ko in dɔrɔn de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye ani ni wagati in na samiya fɛ safunɛ fana a ko ma nɔgɔ bon an ni finitigiw cɛ gɛlɛya mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni an bɛ taa fini nɔgɔ ɲini u b'u ka finiw di u b'a gɛlɛya mun f'i ye u b'a f'i ye a ka ko ka jɛ n'i y'a ko ka jɛ u bɛ taa i b'i ka wari sɔrɔ n m'a faamu sinon ni fini tununna dɔw bɛ yen u b'a f'i ye a ka ɲi dɔw fana b'a f'i ye olu ma jɛ u ka fini kɔ i b'a sara o ye diyagoya parce que adamadenw tɛ kelen voilà an ka client yɛrɛ de bɛ yen an ka client yɛrɛ de bɛ yen welekan mun bɛ ne fɛ k'a f'u ye ko n ka foli b'u bɛɛ u ka dugawu k'a ye an ka se ka fɛn sɔrɔ mun ka bɔ ni nin kɔni finiko in ye mun bɛ se k'an bɔ ni finiko in na ala kɔdɔnnen dɔ ye mun ye mairie mɔgɔw ka laban n ka foli b'aw bɛɛ ala ka taaɲɛ kɛ teleso ye n ka foli bɛ teleso ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma n ka foli bɛ bada mɔgɔw bɛɛ ne ka foli laban Aminata Mayiga nana yan tiɲɛ na an nana wari ɲini de la an nana an bɔra kɔrɔnfɛ fana ka na wa kɛlɛ fana b'an fanfɛla fɛ o de y'an ta ka na yan nɔ an cɛw bɛ so an nana wari ɲini na wa an cɛ fana an masaw de kama olu fana tora n'o tɛ kɛlɛ de nana ɲɛ yan nɔ tiɲɛ na an ma gɛlɛya foyi y'a la an ni client ninnu an b'o cogoya la dɛ parce que dɔw bɛ wari di dɔw tɛ wari sara an b'o cogoya de la u bɛ na ni fini ye mais dɔw b'a di dɔw t'a di ni maa mun k'u t'a di an b'o tigi to ni ala ye parce que an fana nana wari ɲini olu fana nana wari ɲini an b'an sigi don min o ye wari di o de don don min o ma wari di fana an b'u to yen an n'olu bɛ ten de san kɔni i kan ka mɔgɔkɔrɔbaw ne kɔni ye denmisɛnnin de i kan ka an ka mɔgɔkɔrɔbaw i kan k'a f'olu de ye baara kan ka kɛ cogo min na a kan ka fɔ cogo min na i kan k'a f'olu de ye i y'a faamu an kɔni nana o la an nana cɛw sɔrɔ a la an nana muso sɔrɔ a la an fana an donn'o la an bɛ ka baara kɛ an bɛ k'an dahirimɛ sɔrɔ alhamdulilayi an seginna ka na Amadu Diko an tilala ka munumunu to an tilala ka an balimamuso yɛrɛ an kuma galimani tanga la n'a ma fili a fana dɔ fɔ an ye ouais an balimamuso ye dɔw fɔ an ye ka da ka fɛn minnu dɔ fini kɔ sara la gɛlɛya de nana n'a ye parce que adamaden i bɛ ko o ko la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a la mais gɛlɛya mun y'a to olu dɔnna fini ko in na vraiment an t'a ɲini ala fɛ o ɲɔgɔnna gɛlɛya ka se ka an maliyɛnw sɔrɔ a kana se ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ kuma tɛ an maliyɛnw ma parce que u déplacera ka b'u ka yɔrɔ la kɛlɛ de y'u la b'u ka yɔrɔ la ka na yan nɔ ka ma baara sɔrɔ olu fana dɔnna fini kɔ sara la balimamuso dɔ don u bɛ yaala du ni du ka taa fini nɔgɔ ɲini denbayatigiw dɔ don den b'u bolo u cɛw fana b'u bolo mais den ninnu de b'a to u hinɛ b'u minɛ u bɛ don du ni du la walasa u kana ka taa ko wɛrɛ kɛ mun ni ala ka sariya tɛ bɛn o de y'a to u dɔnna baara galimanba in na ka taa don fini kɔ la u bɛ taa n'a ye ba la u bɛ t'u ko ye u b'u ka dahirimɛ sɔrɔ a la mais u déplacera ka na mun na parce que kɛlɛ de y'a to u déplacera ka b'u ka yɔrɔw la ka na yan nɔ ka don fini kɔ la olu fana y'u sɔrɔ itama bada la u ni cɛw bɛ aran kelen na mais u ni cɛw fana u ma fara ɲɔgɔn ka yɔrɔ kelen na danfara dɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ se ka u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ lajɛ dɔɔni an ye mun fɔ an k'a lajɛ. Ne tɔgɔ de Saadu Seni Yatara ne ka baara ye fini ko ye n y'a daminɛ kabini Alpha tile a ka premier mandat vraiment gɛlɛya ba gɛlɛya fo gɛlɛya ka da min kan ni an bɛ nin baara kɛ an tɛ hali 500 sɔrɔ a la ni taara fana a bɛ kɛ juru ye ko 200 300
ibi otoro songo bola ibi ga dumini bola ibi safun songo bola an sege ka chana annafai bara vera tambolo minta ay ambala o kamane alhamdulillah doni ambi sege ande bita nyenyi ni mogo fe ambi do duni du ani sogoma eresira fini nogo be do ba fo fente do ba fembe bi dara kelen boga dima o dara e binako shine e bitana wo shu ba fo juru e ba ko muga walma bi saba bi nani ibo ambi wode fara nyongon abela jeleti teme kemenani ani miri che mo fana ban toro ubanga wotoro mina ambita wotoro wari sara do bi papiyata do fana ti papiyata onanyo do fana wa fo papiya sara ka fenga afoi ka sanze o fana bala do yara tabolo yere onanyo ngonondo ne bi sega mum fo ka damina mogo mumbi fini ko ka damina ya fo bomako be mumbi fini ko ambe bara kele an toro de ka chani an nafai ambi demefi mogo mumbi sega an deme ula akadanye bi bon nyona chodo ami bon nyona chogola parce que e amina watu mu e ka laje e ba laje ko sabe ko pour que et sa ka flia chogo ni laje e amina chogo mina e ba ne mina na yo chogo de la ça ni na sa e ba ka otoro chogo mina e bina da badala wa chogo de ça ni ako e bo fara nyona ka ta fenche yo fenche yo fen mu fenso yorolo e ba yorolo ni nana akuru nyongana eba be kuru folo katila kana sese wotolo kelen ebi se da perempelo ebi se da perempelo na ebi wode blas duguma folo da flana ebi o fana fini bla sanfe eba sese wo chogo de la ni tara fini du mogoma ebo boy du kelen chogolo buloki do ba ke dur buloki koni do be ka tanta kursi fana tanta en kursi koni mo bo ba ke tanta en me buloki koni do ba ke dur do be ka tanta na koni ba ke tanta ni parce que complet kele muga ne ba ko wote mo go wer koni muta do gela koni bala gela mu bala e bi ka ta yala depuis sokoma si sara wakati e bi ta yala ni tara fini ni fini soro e bi na e bi dominique ni dominique e bi tilaka ka bo awa yorol ka na dala o pushen ho aga gele na wotoro china fara nene bi na gla bi shega yere bala parce que nene bi wotoro gla nene bi she gla yorona a pusher ra mandi ko ne kon mo shima mo fini tuna ne bolode mais mo shima gla ira ne kon do ba fo na ne aya doro wode do na ne maye albana koni fin koni atune bolo kele atune bolo senkel fila fin koni bitun yare parce que jibitan doy do bi bolo sirala eto do bi munke bilaw na tigi me yafi ma fana do ba ta sara ne koni nem delika fini sara fala nga gelena ma fo ma gelena ma fala anga client ambe mun fa ma pani ni tara fini di mo sa abika juru mun fo ni na mande e ba fo ko juru ko ni mande na jugu ko de ba fo atoshini chaman ba sara chaman ta sara o ko ni mande do chaman de ba sara chaman ta sara o mandi do era be ataka fini wari sara yere na fo ta kana doro e bi na shini abila ka fo ta kana to comme wodi ba o sega yere ni bi barke ti bara wodi soro abi yere sega e gasi be fana be fa. Merci Amadou Dika kifo ki wali mando ka fini ko law fo balla barakala ku fo parce que ambu kanede ka bi e ni gele bela nunu fini ko law kacha o kaya fama o kacha ni morbati kay o kacha de parce que jien la tigala bindi tara jien fon fe mugo sugu be fini ko infana la si abbe bala e mais est ce que jakulu bu bolwa abe fuma ko assasson bon jakul te fini ko law bolo uyara da sirama ka fo jagul fo tubolo nganu bu ka barala ti ubi vienti sara mais impo sara tu ka barala vienti bi sara jonya bi sara mer la kawe meri sanwo sabuba sara meri donc ka baran galiana sugu chaman de bala a galia folo yemiye
u n'u ka client cɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ taa ni fini ye fini bɛ tunu u bɛ dɔw yɛrɛ bɛ bin sira la san'u ka se bada la n'u nana ni fini ye sufɛla fɛ mun mana na majɛ kɛra fini na sa par exemple na dɔw y'a jɛ sisan n'a tigi ko ne ka kursi kelen tununa ou bien ne ka dulɔki kelen tununa parce que a ka ca Ala fɛ cɛlakaw ka fini de bɛ taa bada la i n'a fɔ i yɛrɛ da sera a ma muso tɛ minnu bolo olu ta de bɛ caya kosɛbɛ ka taa bada la donc n'a tununa dɔw b'a fɔ i bɛna ka fini sara dɔw fana b'a fɔ ayi n y'a fara n t'a to Ala ma donc i y'a tɔ fɛn belebele b'a ma o gɛlɛya sugu b'u kan an balimaw fini kɔla k'a f'i ye bi an bɛ yɔrɔ min na komi bi mɔgɔw sugu bɛɛ ka fini bɛ fana bɛ kɔ ya e patron ye o e fantan ye o i ka fini bɛ kɔ a bɛ kɔ fana sara de la e ministre e député o i ka fini bɛ kɔ a bɛ kɔ fini kɔ sara de la o donc mɔgɔ mun bɛ wele kɛrɛfɛ ka taa tanga so kɔnɔ ka taa fini kɔ n cɛw ka fini kɔ ne musow ka fini kɔ o sara ni mɔgɔ mun bɛ taa bada la o sara o tɛ kɛlɛ yan bon par exemple sisan i bɛ taa sɔrɔ an balimamuso dɔw bɛ yen olu bɛ fini kɔ sara la mais u b'a kɔ yɔrɔ jumɛn i n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn aw ka du kɔnɔ fini nɔgɔra sisan i b'u wele u bɛ taa u ka du kɔnɔ fini bɛɛ kɔ o du kelen kɔnɔ fini tɛ bouger ka taa yɔrɔ si i bɛ safunɛ sɔngɔ sara i bɛ fɛn o fɛn kan ka don fini kɔ in na a bula n'a fɛn bɛɛ e min ye dutigi yɛrɛ b'a di i ka madame ma madame b'a di fini kɔlaw ma u bɛ fini kɔ donc n'u y'a kɔ sisan aw mana fini mana caya cogo o cogo a mana bɛn ni da min ye aw bɛ fɔ ka bɛn k'a la k'a fɔ karisa i filɛ nin ka mun fɔ sisan o cayara ne ma dɔw bɔ la fini kɔla bɛ se ka dɔw bɔ la a b'a bɔ la aw b'a tɛrɛmɛ san n'a ka fini kɔ daminɛ donc o y'an balimamusow ta ye olu de b'a kɔ so kɔnɔnaw la k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn parce que wagati kɔri dɔ wagati bɛ ɲini k'an gɛn halisa gɛlɛya mun bɛ bɔlɔla baarakɛlaw kan bɔlɔla baarakɛlaw bɛɛ e mɔgɔ sugu o sugu ye n'i bɛ bɔlɔla baara kɛ e siya o siya n'i bɛ bɔlɔla baarakɛla kɛ e yɛrɛ ye bɔlɔla baarakɛla dɔ ye komi ne fana ye bɔlɔla baarakɛla dɔ ye gɛlɛya jumɛn de bɛ bɔlɔla baarakɛlaw kan Mali kɔnɔ de jamana in kɔnɔ Mayiga gɛlɛya nasugu bɛɛ bɛ bɔlɔla baarakɛlaw kan parce que adamaden mana kɛ cogo o cogo i bɛ baara mun na baara jari ye i dɔnn'a la il faut que i ka taa a seere vraiment o de b'a to na kanu dɔnni la i dɔnn'a kɔnɔ a kanu ka dɔ i la parce que i bɛ baara o baara la hali n'i ye san mugan k'a la n'a kanu t'i la i tɛ se ka s'a la wa ka ca Ala fɛ fana a gɛrɛgɛrɛ bɛ caya ni a hɛrɛ ye donc n b'a fɔ bololabaarakɛlaw bɛɛ i bɛ baara o baara la a kanu ka don i dusukun na a kana kɛ dala kuma ye a kana kɛ i b'i bolo filifili k'a fɔ non n bɛ baara in na mais baara in ma ni ne a nana dɔ wɛrɛ sɔrɔ n b'a bila tiɲɛ don mɔgɔninfin mana kɛ cogo o cogo i bɛ se ka baara dɔ sɔrɔ mun ka fisa n'i ka baara ye mais i bɛ mun na fɔlɔ a kɛ ka ɲɛ n'i y'a kɛ ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ nafa sɔrɔ a la i bɛ taa mun na fana sanni ka don a la a ka ca Ala fɛ wa fana i bɛ nafa sɔrɔ a la parce que e fɔlɔ la min na i y'a kanu kosɛbɛ i taara mun na fana n'a kanu dɔnni la i bɛ se ka hɛrɛ caman sɔrɔ a la donc n bɛ mun fɔ bololabaarakɛlaw ye an k'an jija parce que jamana in a tɛ foyi bɔlɔ bololabaarakɛlaw kɔ n'i ko sɛnɛkɛlaw o ye bololabaarakɛlaw ye n'i ko commerce o ye bololabaarakɛlaw ye n'i ko mɔnikɛlaw o ye bololabaarakɛlaw ye donc jamana sigilen don nin fɛn saba fo fɛn naani kan donc an k'an jija an bɛ baara mun na a kanu ka don an dusukun na an k'a kɛ ka ɲɛ fana mɔgɔ o mɔgɔ i ka fini d'i ma i ka taa kɔ ba la i k'a kɔ ka ɲɛ f'a tigi ka nisɔndiya a ka ca Ala fɛ n'i y'a kɛ a tigi yɛrɛ de b'a fɔ karisa i jɔ nin tigi bɛ se baara la donc min terikɛw yɛlɛ n teri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n b'u yɛlɛ olu fana bɛ k'a ka client ye foyi t'a kɛ baara ɲuman kɔ donc i bɛ baara o baara la i jija i k'a kɛ ka ɲɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la i b'a kɛ minnu ye fana u bɛ nisɔndiya sɔrɔ a la donc baara ɲuman ɲɔgɔn tɛ yen k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a yira dɔrɔn an yɛlɛlikɛlaw n'an lamɛnnikɛlaw la ni kɛnɛ in sigira u ye yɛlɛvisɔn sanfɛ bɔlɔla baarakɛlaw i bɛ fɛn o fɛn na n'i ye bɔlɔla baarakɛla ye i niyɔrɔ b'a la an bɛ s'i ma fana inshallah ou bien n'i y'an ye i bɛ se k'an wele ni Ala sɔnna an bɛ i sɛgɛrɛ ka t'i ka bɔlɔla baarakɛla kumakan ta ka t'i ka ɲininkali kɛ ka taa gɛlɛya ni mun b'i kan k'a ɲɛfɛ i bɛ fɛn o fɛn na i bɛ baara o baara i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka kumakan laban ani ka ɲini dɔw laban bon ne ka kumakan laban ye min ye an b'a ɲini an balimaw fɛ bɔlɔla baarakɛlaw bɛ i kɛra cɛ o i kɛra muso ye a ye ɲɔgɔn minɛ
a ɲɔgɔn ya jija fana baara o baara ndi bala jija ɲɛmɔgɔ ka k'i la u ka ɲɛmɔgɔ sigi walasa fɛn o fɛn y'u sɔrɔ gɛlɛya ta fan fɛ u ka se ka nɔgɔya sɔrɔ a la parce que mɔgɔ kelen kelen o kelen tɛ se foyi la n'an farala ɲɔgɔn kan kɛra jɛkulu kelen ye a ka ca ala fɛ fɛn o fɛn nana a kɛra hɛrɛ ye o a kɛra hɛrɛ tana ye o solution bi sɔrɔ a la donc ni télésɔba in n b'a ɲɛmɔgɔ so fɔ k'u waleɲuman dɔn a lajalabaga fana n b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn mun de bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka yir'u la k'a fɔ nin ye kɛnyɛrɛ baarakɛlaw ka kɛnɛ sigilen ye donc k'aw bɛɛ fɔ ka waleɲuman dɔn merci aw ni cɛ aw ni baraji ala ka du nanataw yira aw na kaw fo ka waleɲuman dɔn an y'a nde kɛnɛ de sigi yan mun ya parce que balola baarakɛla an bɛɛ b'a la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan balola baarakɛlaw kɛnɛ mun sigira télé ba in kan télé belebeleba in kan télé ka télé kan k'a yiraw la dɔrɔn aw bɛɛ ka télé in suganti aw k'a lajɛ aw k'a lamɛn aw k'a sɛgɛrɛ Bamakɔ yan aw b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn kɛnɛ sera a kuncɛyɔrɔ ma k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn aw k'an bɛ don duman dɔn inshallah plateau kelen kan